studio mandi kɔnɔna na Fopate TV jabarani sanfɛ alisa an bɛ ɲɔgɔn bolo sabu ka da kan an bɛ professeur Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika an bɛ o de ka analyse kɔnɔna na an b'a fɔ kosɛbɛ foli b'a ye fo a sigiyɔrɔ a n'a balimaw farafin fɛn cɛsirilen don farafina dɛmɛli la kɛlen don k'u niw di farafina kosɔn sabu ka da kan olu ma ban u danbe la u ma ban u ka hɔrɔnya la u ma ban u ka golofinya na an b'u fɔ kosɛbɛ Franklin an ka foli b'a ye Natalium an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Kemi Seba an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ani Mali kɔnɔ yan an ka force de changement an bi bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn cɛsirilen don u ka hɔrɔnya n'u danbe n'o ye farafinya ye golofinya ye an ka foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma. Donc an bɛna tɛmɛ ni professeur ka kumakanw ye tuma min na ni Occident jamanaw olu ye bagabagali ta k'u bɛ cɛba dɔ sɛgɛrɛ nangamaden dɔ sɛgɛrɛ n b'o de fɔ ngo Alahu Taala a tɛ sɔn abada k'a ka dugukolo sanuma k'a to kojugukɛla dama bolo f'a ka cɛba dɔw de bila cɛba dɔw a ka olu fɛnɛ bila o kojugukɛla ninnu cɛma min bɛ dankari o kojugukɛlaw ya o cɛ belebele dɔ an bɛ o de ka kɛnɛ kan ni professeur bɛ kan ka o walawala k'u ye plainte ta ko ka o cɛbaw ko k'o sɛgɛrɛ wala ko a kan ka taa CPI la cɛba jumɛn don cɛ min kodɔnnen bɛ bi diɲɛ kɔnɔ cɛ min faralen don farafinw kan ka farafinw dɛmɛ farafinw ka hɔrɔnya sɔrɔli la o cɛbaw an bɛna professeur ka laselikanw bila la. Qui vise la Russie mais qui ne concerne pas Vladimir Poutine, qui ne concerne pas la Russie. Il s'agit de menacer tout le reste du monde à partir de l'argument qui consistera à dire nous avons décrété que c'est un criminel et que nous voulons l'arrêter. Si vous êtes son ami, nous allons vous décréter comme étant des criminels. Et comme vous n'êtes pas issu d'une puissance nucléaire, eh bien vous aurez peur que nous vous arrêtions, que nous vous kidnappions pour vous amener dans notre cour pénale internationale. Est-ce que vous avez compris? Voilà pourquoi c'est un message par ricochet adressé à des peuples issus et à des citoyens issus des puissances non nucléaires. Et voilà pourquoi moi j'en parle. Parce que j'ai bien compris que ce n'est pas à Poutine qu'on s'adresse. Professeur ka walawalalikanw na ko plainte mi tara Poutine kama ko Poutine tɛ dɛ u ye Poutine de tɔgɔ fɔ ko nka ko Poutine tɛ a tara farafin jamanaw de kama nucléaire tɛ jamana min bolo n'o y'u ka bombu subahana bombu tiɲɛnikɛlabaw ye o tɛ jamana minnu bolo farafin jamanaw b'a la Asie jamana fɛnɛ b'a la ani arabu jamana dɔw fɛnɛ b'a la nucléaire tɛ jamana minnu bolo. Filalikɛlaw lamɛnnikɛlaw an bɛ segin an ka studio mandi kɛnɛ kan n'o ye Fopate TV ye alisa an bɛ professeur ka laseli kɛnɛ kan n'o ye professeur Franklin Yamsi wa Cameroun wa Afrika an bɛ ale de ka analyse kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an bɛ deli ka kɛ don tɔw la cogoya min na jumɛn de bɛ anw bolokɔrɔ bi a ye walawalali kɛ plainte min ni Occident jamanaw y'a bila k'u y'a bila cɛba dɔ tɔgɔ la sabu ka da kan an b'o de fɔ ngo Alahu Taala tɛ sɔn abada a ka dugukolo sanuma k'o to maa lankolon gansanw bolo k'o to tiɲɛnikɛlaw bolo ko fɔ a ka cɛba dɔw de suganti k'olu fɛnɛ bila ye minnu fɛnɛ bɛ dankari o tiɲɛnikɛlaw la donc o cɛ belebele dɔ o ye Poutine ye Poutine min kɛlen don bi ka farafina dɛmɛ a ka hɔrɔnya ɲinini na ka farafina dɛmɛ a ka hɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la donc professeur ka laselikan an bɛn'o bila la k'a ka walawalalikanw aw ni ne an ka o lamɛn. Qui vise la Russie mais qui ne concerne pas Vladimir Poutine, qui ne concerne pas la Russie. Il s'agit de menacer tout le reste du monde à partir de l'argument qui consistera à dire nous avons décrété que c'est un criminel et que nous voulons l'arrêter. Si vous êtes son ami, nous allons vous décréter comme étant des criminels. Et comme vous n'êtes pas issu d'une puissance nucléaire, eh bien vous aurez peur que nous vous arrêtions, que nous vous kidnappions pour vous amener dans notre cour pénale internationale. Est-ce que vous avez compris? Voilà pourquoi c'est un... Aka walawalali be min yira sisan ko plainte min n'a tigɛra Poutine kama
ko Putin kɔni tɔgɔ fɔra mais Putin tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ale tɛ a taara de ka jamanaw sɛgɛrɛ jamana min ye farafin jamanaw ye ani arabu jamana dɔw ani azi jamana dɔw bombe nucléaire tɛ jamana minnu bolo sabu ka da ka ni bagabagali taara ka olu de sɛgɛrɛ mais a kɛra ni Putin tɔgɔ de k'a fɔ k'o ye kojugukɛla ye o ye maa min bɛ ka dankari maa dɔw ka adamadenya la ko kojugukɛla do ko tiɲɛnikɛla do sabu ka da ka ni plainte taara o kojugukɛla kama ani maa minnu bɛ teriya la a kanubagaw olu bɛ siran n'u siranna u bɛ fɛ ka teriya kura min sinsin n'a ye u bɛ dan siri o la o sababu la donc ni plainte ni Putin tɔgɔ fɔra mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Putin tɛ bagabagali kan de do ka farafin jamanaw sɛgɛrɛ farafin jamana minnu bɛ fɛ ka teriya kɛ ni Putin ye farafin Asie jamana minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka gɛrɛ Russie masakɛ la ani arabu jamana dɔw minnu bɛ fɛ ka gɛrɛ Putin na sabu ka da kan olu ka gɛrɛ Putin na o t'olu ma hɛrɛ ye olu da birilen bɛ anw joli la kabi lawale fo sisan olu de ye farafina tila olu de ye farafina kɛ u sago ye farafina matière première olu de b'a ta n'u y'a bila yɔrɔ min na a bɛ ten Rusi ma deli ka na bengali ta ka farafin jamana dɔ sɛgɛrɛ sabu ka da kan olu bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ hɔrɔn do danbetigiw do bengalikɛlaw tɛ o min bɛ kan ka anw dɛmɛ bi farafina dɛmɛ bi donc bagabagali taara ni o Putin de tɔgɔ ye ka sɔrɔ Putin tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cɛ min do a tɛ siran bagabagali taara ni ale tɔgɔ ye ka farafin ɲɛmɔgɔw k'olu bagabaga olu min bɛ fɛ ka teriya sinsin ni Putin ye sabu ka da kan o teriya sinsinni o tɛ olu ma hɛrɛ ye o ye olu ma perte de benni de ye sabu ka da kan farafina mana a yɛrɛ ta farafina mana kɛ a yɛrɛ ye sɔrɔ min bɛ kɛ anw kan dabirili b'u da min biri anw joli la o si tɛ kɛ bilen olu bɛ ben an ka faamaw bɛ bagabaga CPI dilanna anw de kama farafinw de kama k'a sɔrɔ olu nanzara olu Occident jamanaw u ye tiɲɛniw kɛ u ka ɲɛmɔgɔw ye tiɲɛniw kɛ Iraki jamanaw la ka Iraki denmisɛnninw faga k'u ye tiɲɛni kɛ jamana caman kan olu faamaw bɛ yen olu ma taa kiri CPI la farafin jamana ɲɛmɔgɔw olu de bɛ taa CPI la CPI dilanna anw de kama olu min ye tiɲɛnikɛla kunkolow ye olu tɛ taa CPI y'u ka kaso dilannen de u yɛrɛ ye bɛnbɛnbɛn min kɛ ka sariya jugu min ta u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kaso jugu min labɛn farafin masaw kama masa min bɛna ban u ka fɔtaw ma u bɛ kɛlɛ ta ko o masaw sɛgɛrɛ ka dangariw la damana kariw la sɛni sekɛriw la sɛ u bɛ sɔrɔ k'u t'u bila u ka o kaso juguni na u ka bɛnbɛnbɛn kaso la n'o ye CPI ye o sababu la k'u ye bagabagali ta ka Centrafrique masakɛ o sɛgɛrɛ ko o ka bɔ Rusi ka teriya la a ka Putin labila a ka bɔ Putin kɔ n'a tugura olu kɔ a mako bɛ min na a ka jamana yiriwali la k'u bɛ nafolo d'a ma nafolo min bɛ kɛ sababu ye k'a ka jamana bɔ nɔgɔ la mais n'a ma bɔ Putin kɔ sabu ka da kan k'u b'a fara maaw ka maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye maa minnu ye ŋaniya jugutigiw ye i n'a fɔ Putin yɛrɛ donc ni dama o de bɛ yen professeur ka walawalalikanw n b'a dɔn faamuyali sɔrɔla la plainte ni a ma ta ka Putin sɛgɛrɛ dɛ k'a taara ka farafin jamanaw de sɛgɛrɛ i n'a fɔ lawale u bɛ deli ka bagabagaliw kɛ cogoya min na ka aw bagabaga ka aw kɛ u sago ye u k'u sago sɔrɔ an ka jamanaw la o sago sɔrɔli o sira o de bɛ fɛ ka datugu o de bɛ fɛ ka bɔ yen farafina ka a yɛrɛ ta foli o bɛ filɛlikɛlaw ani lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛna bi ta ɲɔngɛriya yala an ka bɔ baro la an bɛ foli di an ka professeur ma Franklin Yamsi a n'a baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen farafin jamana den fɛn fɛn cɛsirilen don farafina ka bɔli la farafina ka lafiya la k'u ka hɔrɔnya n'u danbe maa minnu ma ban u la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn